Ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Foli ni tantuni waleɲumandɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Lafasabaw, an bɛ aw sɔrɔ ni ka aw fo. Arajo Arc-en-Ciel kanuba fɛn fɛn ni olu bɛ diɲɛ fan o fan fɛ bi tilegan in na, an bɛ foli ni tantuni waleɲumandɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ni ka di aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la, ka jira aw la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan, jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gengerenlenfin simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw, olu ye tɛgɛla jelimaw, olu ye k'a dɔn k'a fɔ bi tilegan in na nin ye o jɛmukan waati selen ye. Aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara fama, i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ kɛ yan ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. K'a dɔn k'a fɔ o gun kan bi tilegan in na, bi barow bɛna cun ka sumaya i n'a fɔ kununko an ye layidu ta aw ye cogo min na, an ka bɛna bi baro kɛ kɛcogo min na. Kanubaw, ka yira la k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔba dɔ, an ka nanikun dɔ, an ka daminɛ dɔ, daminɛ dan dɔ, dosokɔni ko ta nasira fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ min ye maa caman kalan cɛjuru in na, min ye k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba in kunnawolo diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ jamanaba ka dɔgɔ, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ jamanaba ka dɔgɔ an fɛ farafinna ni a ma cɛjuru in kari yɔrɔ min na. K'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in, o ye soto ni o ye Bayaden Madu Sangare Pene Pene. K'a fɔ ngɔnifɔlaw wulila ka u jɔ, bɛɛ lajɛlen ye seko ni damayira kɛ, barisabula bunadamaden seko ye i bɛ baara min kɛ, i bɛ se ka min kɛ, k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔ. Ɔ ngɔnifɔlaw, u ye tasibilaw kɛ fan caman fɛ, ka daminɛ Kɔnɔwari jamanaw ka Burukina jamanaw, ka na se faso Maliba yɛrɛ kɔnɔna ale ma. K'a dɔn k'a fɔ o jurufɔ kɔnɔ ninnu caman ka fɔliw caman bɛ an bolokɔrɔ yan bi, ni ka kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na, ka yira aw la k'a fɔ aw sɔgɔlen don arajo Arc-en-Ciel ale la 89.1 buruburu kelen, ka bɔ Buguni yɛrɛ makɔnɔ centre la, ka dabɔ ni ka ɲɛsin Sikaso ta gudɔrɔnba in ale ma. Bi tilegan in na, an bɛ sira ɲini karamɔgɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ, karamɔgɔ minnu k'a fɔ minnu sɔnna k'an kalan ni kɔnɔnajɛlenyaw la. O gun kan, karamɔgɔ Umaru de Sise, arajo kafo kan na bi tilegan in na, an bɛ kɛnɛ in bonya ta ni k'a di ale ma k'a ka dugawu kɛ an ye. An bɛ dugawu ɲini a fɛ, an yɛrɛ fana bɛ dugawu yɛrɛ fana kɛ a ye. Yɔrɔ k'a fɔ Kɔkɛncinin Ayidara, fasoden minnu sigilen don jamana kɔ kan ni jamana kɔnɔ, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ u ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ minnu kɛra, i k'a dɔn k'a fɔ anw ka faso Maliba in ale fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an kanubaa dɔ bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ min kɛra Bayaden Madu Sangare ɲɛnama fɛ, ka tila ka kɛ a su fɛ. Kabini Bayaden Madu Sangare ye so to, i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yɔli yɔliw la, maɲumanko baarakɛyɔrɔ taw yɛrɛ fana bɛ gɛlɛya a ma waati dɔw la, n'a hakili sera dankɔrɔba in ma. Mansa Musa Sumaworo, Madu Sangare sanakun tun don. I k'a dɔn k'a fɔ Kɔkɛncinin Ayidara, a ko a bɛ dugawu kɛ Madu Sangare ko Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Kɔkɛncinin Ayidara, hakɛto, utikalo min filɛ ka jɔ nin o tile 8 Bamakɔkaw fɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ o na bɛn Madu Sangare ka tile 40 sarakabɔw ma. Tile 40 sarakabɔw kɛlen kɔ ka ban utikalo tile 8, ɔ tile 9 ka dugu jɛ tile 10 na, i k'a dɔn k'a fɔ o na kɛ tasibila belebeleba ye, tasibila min ni Mali ngɔnifɔw yɛrɛ ye a ɲini, an bɛ se k'a fɔ farafinna ngɔnifɔw y'a ɲini, u ni donsoya dɛmɛtɔnw farala ɲɔgɔn kan, ka fara donsokɔnɔ animatɛriw kan, ka fara média fɛn fɛn ni olu bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ kunnafonidi kɛ bɔlɔlɔw sanfɛlaw la an ka ngɔniko ta nasiraw fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ u bɛna nin su belebeleba in ni ka a laɲɛnamaya. Madu Sangare ka laɲini tɛ, nka olu yɛrɛ de y'a laɲini ka fara Madu Sangare ka denbaya kan. Dɔrɔmɛ kelen, dɔrɔmɛ fila min bɛna sɔrɔ a kɛnɛ kan, a bɛɛ lajɛlen bɛna ta k'a di Madu Sangare ka denbaya ma. A ma fɔ ko a kun ye ko gɛlɛya bɛ denbaya la. U ko de Madu Sangare tun bɛ k'a dɔn k'a fɔ hɔrɔnya wale dɔw de ta ka bunadamadenw sɛgɛrɛ. Madu Sangare yɛrɛ fana tun bɛ sɔn fana k'a kunwari yɛrɛ fana ta k'a don bunadamadenw kungo la ni hakaja ni ɲɔgɔntɔ ko minnu tun bɛ kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ Madu Sangare de tun bɛ kɛ maa fɔlɔ ye hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan ka se bɛɛ lajɛlen kungo ale yɔrɔ. Ɔ ko ni o Madu Sangare tanyara, se min bɛ olu ye, ko o ye nin de ye, k'u bɛna nin kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Madu Sangare ma, ka a ka denbaya yɛrɛ fana hakili buru, ka yira u la k'a fɔ ɔ Madu Sangare taara, nka olu ni min ni ale tun ye kɔ kɛ ɲɔgɔn ye, ɔ olu bɛ Madu Sangare kɔ. Ɔ Kɔkɛncinin Ayidara, ni Ala sɔnna a ma, ngɔnifɔla minnu ye tasibilaw kɛ ka daminɛ Fuseni Sangare ka bɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Yabayo, i k'a dɔn k'a fɔ ni ŋunuŋunukanw caman tun bɛ a la, i k'a dɔn ale de kɛra maa fɔlɔ ye ka bɔ bɔlɔlɔ siraw kan ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Madu Sangare ale ma. An ka jɛ ni ka ale ka duman kun fɔlɔ ale lamɛn, a ye tasibila min kɛ ka ɲɛsin Madu Sangare ale ma. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. An ye kisi jugu la Mamadu la. Bolo de ye kisi jugu la Mamadu. Ɲɛji ya wolo fa tɛ saya ni furumuso ye kisi jugu la n ko Ala le nɔ. Ne nu karamɔgɔ de Mamadu lala. Kɔnɔwari ka ya kisi kɔnɔ fosi ni mɛ kuma na ne. Somɔgɔ la karamɔgɔ kɛlɛ n ko Ala le nɔ. Karamɔgɔ ya juru fɔ ya ya saya jugu ma. Ŋɔni fɔ ya kasi jugu la Mamadu sumana. Donso ya kasi jugu la Mamadu lala. An y'a di masa wala ma n ko Ala le nɔ. Ŋɔni fɔ ye kisi jugu la n ko Ala le nɔ. Maliyɛnw ye kasi jugu la Mamadu sumana. Ramada denkɛ kisi kɔnɔ fosi ni mɛ kuma na ne. Ŋɔni fɔ kɔnɔ nɔ saya ni ɲuman na. Ramada denkɛ kisi kɔnɔ saya ni ɲuman. An bɛ ye kisi jugu la n ko Ala le nɔ. Nabara fama saya du. Ko cɛ ya bɔra masa Ala le nɔ. Kɔnɔwari muri fatigi dɔ saya ni ɲuman. Madu sɛgɛrɛ ka nɔ maga lɔ saya ni ɲuman. Kuloden nu la dɔ maga lɛ n ko Ala le nɔ. Nin kelen bele a ɲɛ tɛ woloba dɛ mani. E sajula ma ɲɛ a ye jiya woloba dɛ ɲɛ. E sajula ma ɲɛ a ye jiya woloba dɛ ɲɛ. Jimala n kɔni fɔ madu bɛ min. Kalanden nu ladɔnbaga b'an na kalanden nu jigilamɔgɔ b'an na. Alimatɛri lu jigilamɔgɔ b'an na donso lu jigilamɔgɔ b'an na. Somaden nu ladɔnbaga b'an na somaden nu jigilamɔgɔ b'an na. Mamiri ni wula lasaya ma ɲɛ mamiri ni wula lasaya ma ɲɛ an ɲɛ jigi lasaya man di. An ne siya ne woloba dɛ ɲɛ. An ne siya ne woloba dɛ ɲɛ. An ka yan den masa ŋɔlɔma masa jala k'i nɔ ye. Ibrahima kiyama kiti le kɛ mɔgɔ bɛɛ ni baro kɛ ɲɔgɔn na kiti. Ibrahima kiyama kiti le kɛ mɔgɔ bɛɛ ni baro kɛ ɲɔgɔn na kiti. Ibrahima kiyama kiti le kɛ den na wolo ba wɛrɛ na kiti. Masa jala k'i welelen nɔ masa nɛni welelen nɔ masa kɔrɔfɔ welelen nɔ an ɲɛ tɛ Madu Sangare lale. Masa jala k'i welelen nɔ masa nɛni welelen nɔ masa kɔrɔfɔ welelen nɔ an ɲɛ tɛ Madu Sangare lala. Dusu ya Madu Sangare lale. Woloden nɔ jigilamɔgɔ banna furumuso ye kisi jugu la. Aa namu laminɛ namana minɛ ko namu laminɛ namana minɛ ko namu laminɛ n ka jigi kɛ masa ŋɔla de mɔgɔ nɔ tɛ masa ŋɔla ko. Namana minɛ ko se ma ɲi namana minɛ ko se ma ɲi n ka jigi kɛ masa ŋɔla de masa jala k'i welelen nɔ de masa kɔrɔfɔ welelen nɔ de masa nɛnɛ welelen nɔ de masa dɔgɔya welelen nɔ a ɲɛ tɛ Madu Sangare lala. Dansɔgɔ. Muso ye kisi jugu la muso ye kisi jugu la. Denmisɛn kisi jugu la. Malibatigi lamɔgɔ lalen. Marifatigi lu tɛ mun ye. Fuseni Sangare, an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni ka nin da Ala kan, k'a dɔn k'a fɔ Ala donni man girin. Baya den Madu Sangare, n'i ko k'i bɛ kuma Madu Sangare kan, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ nin kumaso in ale kɔnɔ yan, barisabula limaniya in a kɛ man di. Ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ nɔfɛ, mɔgɔ ɲuman wulu kasi tɛ ban. K'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni ani namara faama yɛrɛ jɛnna ko caman kan, k'a dɔn k'a fɔ an jɛnna ko caman ma, n bɛ segin a kan, i k'a dɔn k'a fɔ an ye ko caman yɛrɛ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka sababuya kɛ kanu mana fɛn min faga o ma dufa. Y'a dɔn k'a fɔ kanuw de tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ni dankɔrɔba in ni ɲɔgɔn cɛ. Sangare don, ne ye Sangare. Madu Sangare mana Sangare ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, hali ni a y'a sɔrɔ a tile kelen ma deli k'i ye, hali ni a y'a sɔrɔ i ye mɔgɔ kolonba ye, ha ka diya i kɛlen ye mɔgɔ ɲumanba ye, Madu Sangare b'i minɛ a dɔ ye. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, k'a dɔn k'a fɔ yanni saya ka dankɔrɔba in minɛ, i k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn caman kɛ, k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni ko ta nasira in fɛ. Donsokɔni ko nasira in yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔrɔw kɔ, k'a dɔn adamadenya nasiraw yɛrɛ fana caman fana tun bɛ yen. I k'a dɔn k'a fɔ an bɔra ni ka olu dɔw fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ baro daminɛ na sisan, o wale ɲuman b'a la ni ka kɛ a ye a kɔfɛ. A tɛ yan bi, i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ tiɲɛ so, anw de bɛ nkalon so yan, barisabula diɲɛnatigɛ yɛrɛ de sigilen bɛ nkalon kan. N'a a fɔra k'an bɛ nkalon so, o kɔrɔ ye o de n'i ye mɔgɔninfinw ye ka maa maa ka ɲuman fɔ, n'i ye maaninfinw ye k'a fɔ ko karisa ye ɲumanw caman kɛ an ye, an ka jɛ, k'a dɔn k'a fɔ ni ka an fanga fara ɲɔgɔn kan k'a ka ɲuman dɔn a ye. N'o tɛ, sara wɛrɛ tɛ ɲuman yɛrɛ fana na wale ɲuman dɔn yɛrɛ fana kɔ. Ala dɔrɔn pe de bɛ se ka ɲuman sara. Madu Sangare tun kɛra, i k'a dɔn k'a fɔ, jigiya caman ye maa caman ma. I k'a dɔn k'a fɔ anw ka donsokɔni ko in nasira fɛ, i tun mana kɛ soma dumanba ye, ni a tun fɔra k'i bɛ bɔ Buguni mara la, ha ka diya ka bɔ Wasolo, Madu Sangare tun bɛ i minɛ bolo fila la. A kɛra sababu ye maa caman dɔnna, caman yɛrɛ fana ye a dɔn a ye. I k'a dɔn k'a fɔ ni o dankɔrɔba in tanyana, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, a ma kan an ka to ten sigi ye. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, yarɔ Madu Sangare fatuli juin kalo tile 30, ka daminɛ a dongo fo ka n'a bila kunungo la, an bɛna an sigi kumaso in kɔnɔ yan, an b'a ɲini k'an bɛ jɛmukan kɛ. Jɛmukan tɛ se ka kɛ, a barisabula miiriw bɛ na, hakililaw caman fana bɛ na, minnu tɛmɛna an n'a ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔnya siraw kan, ɲuman yɛrɛ fana siraw kan. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ni an sigira, misimisiw bɛna dusukun na, kumaw tɛ se ka kɛ, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ tɛmɛ, an bɛ taa so. Nka a bɛ kɛ cogo di? Ɔ, nka n'i ma ban nali ma, i ti ban taali ma. Halisa Fuseni Sangare, a ye min fɔ Baya den Madu Sangare, ale ka tanyani ni ale la, barisabula funankɛnin ni Madu Sangare ye ɲɔgɔn dɔn, u ye ɲɔgɔn dɔn ire de. A y'a ye ire k'a bugunnatigɛ, a ye kanu yɛrɛ fana ta ka Madu Sangare Sangare sɛgɛrɛ. Madu Sangare yɛrɛ fana y'o kanu kelen fana ta ka nin funankɛnin nin fana sɛgɛrɛ. A don ka na bila bi la, a ma kan wɛrɛ foyi fɔ Madu Sangare ma, a b'a fɔ ko n fa Madu Sangare, n karamɔgɔkɛ Madu Sangare. E k'a dɔn k'a fɔ Madu Sangare ka tanyali, waati min na a ye kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ ne yɔrɔ, a kɛra a ma jigilamisɛnya koba ye, ka sababuya kɛ Fuseni Sangare ni Kɔnɔwari welew de tun b'a ni Madu Sangare cɛ kuma caman. A bɛ kanu kumaw caman fɔ funankɛnin nin ye, a bɛ bilasiralikanw caman fɔ a ye. Ɔ, kabiri a kɛla, ale yɛrɛ fana seko ye fɛn min ye, o ye tasibila in de ye. A y'a ka tasibilaw kɛ fan caman fɛ, maa caman ye a faamu, an ye welelikanw caman fana sɔrɔ. Ɔ, Fuseni Sangare ka nimero ci an ma, a ye nin min kɛ, nin diyara an ye. A kɛra sababu yɛrɛ fana ye ani maa caman yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn dɔn faso Maliba in kɔnɔ yan. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, caman yɛrɛ ko ten k'a ni Madu Sangare bɔlen don. Tiɲɛ don. Ɔ, Madu Sangare ko ten ko Sangare bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Fuseni Sangare, a ye nin wale ɲuman dɔn min kɛ Madu Sangare, a diyara an ye kosɛbɛ. An balimamuso min ni a sigilen don Faransikaw fɛ yen, Fatumata Sidibe, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Faransi Fati min ye, ni saya in a ma kuma fɛ kosɛbɛ, a sababuya kɛ fɛn min ye, don min na a ye weleli kɛ dimanche don, a b'a sɔrɔ an an bɛ taa Jimalakaw fɛ yen ni suko in ale la. Fatim Sangare, a ye réaction min kɛ, ne yɛrɛ kun b'a dɔn. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ dankɔrɔba in na. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, baro tɔw bɛ yen. Madu Sangare ka baro tɛ ban, a ka ɲumanya baro tɛ ban, a ka kɛwale yɛrɛ baro yɛrɛ fana tɛ ban. Halisa Fuseni Sangare ye min fɔ, an ka jɛ k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne kɛ dɔ baro kɛ kuma ne ɲɛfɔ Mamadu la baro kɛ kuma ɲɛfɔ Jimala ka yan ŋɔɲɛ fɔ Donsolu jigi la mɔgɔ banna sumaden jigi la mɔgɔ banna kalanden karamɔgɔ kɛ la. Wasolon ka yan ŋɔɲɛ fɔ kɔnɔ bilen. Nɔfɛ Kɔkɛ Ayidara Madu Sangare n'a ka mɔgɔladiyaba in tununna, a n'a ka ɲumanya waleba ninnu bɛɛ lajɛlen tununna. Yarɔ, a nako caman kɛra nin kumaso in yɛrɛ kɔnɔ yan. Namara Fama nɔfɛ n'a nana, tulon ka yɛlɛw de tun b'a ni bunadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ yan, ani ɲumanya walew caman b'a kɔnɔ. Ne kɔrɔkɛ n'a ka ladilikanw tununna, nka a delila ka kuma dɔ fɔ Namara Fama ye, o ti bɔ ne kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli. A ko ne ma ko n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, ne dɔgɔnin, i jija i bɛ fitinin min sɔrɔ a la, i ni bunadamadenw ka jɛ a la. Ko maa maa y'o kɛ k'i tɛ lebu. Kuma kelen in bɛ Namara Fama kɔnɔ dɛ, bari sabula a tun bɛ kuma in fɔ, nka kuma in yɛrɛ fana waleya yɛrɛ fana tun b'a la. Ne de ye Madu Sangare ye, Kɔkɛncinin Ayidara. Somakɛ bɛ bɔ, a bɛ taa somaya tɔgɔmaw la, tɔgɔma bɛ goya la, a bɛ segin, a bɛ na, a bɛ Madu Sangare wele telefɔni na ko Baya den Madu Sangare, ne bɛ n ka tɔgɔma yɔrɔ la, tɔgɔma ma diya ne la. Madu Sangare de tun b'a tigɛ don a kun, Kɔkɛncinin Ayidara, ka nafolo ta k'a ci o tigi ma Orange Money fɛ. N'a y'a ci a ma Orange Money fɛ, o k'i pase y'i ka na. A nalen, a b'a tile Madu Sangare la, walima a b'a wele nɛgɛjuru sira fɛ yanni k'a tigi don a ka so. Baya den Madu Sangare, a tun bɛ nafolow ci a tigilamɔgɔ ma 40,000, 40,000. Kɔkɛncinin Ayidara ko walasa a tigi kana malo. Kunnadali kan tɛ. Madu Sangare y'o minnu kɛ, olu ka ca dugukolo in kɔ kan yan kɔni. Madu Sangare y'o minnu kɛ, bolokɔni tɛ se, kɔnteli tɛ se k'o ban. Aa, kabako, Kɔkɛncinin Ayidara. Ne de ye dankɔrɔba in ye. A tun bɛ bɔ ni k'i jɔ a ka soda la, dɛsɛbaatɔw tɛmɛtɔ, a tun b'u wele ka na ni k'u sɔn nafolo la. A b'a tigɛ kuru de, a b'a d'u ma ko an bɛ nafolo min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nin ye, ko nin place tɛ lahara. Ɔ, ko ni Ala ye e garijɛgɛ don a la, e farisogola baara sera ni k'a kɛ, i ka i jija maaninfin minnu bɛ dugukolo kɔ kan yan dɛ, ni se tɛ olu ye, ni ka olu dɛmɛ kɔnɔ. Madu Sangare tun ye hinɛ mansa ye, fonisere tun don. Diinɛ kuma in tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ, Madu Sangare tun bɛ yen. Ale fɔlɔfɔlɔ de y'a fɔ Namara Fama ye ko donsoya ni kafiriya tɛ kelen ye. Walayi, ko donsokɛ tɛ kafiri ye. Ko n'i bɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲini, ko donsokɛ don kɔnɔ. Kɔkɛncinin Ayidara, ale de tun b'a fɔ a ka barow kɔnɔ ko dɔnnibaa ye Alama yɛrɛ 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 de ye. A ɲininen don aw fɛ, a y'aw ka microw datugu. Minnu bɔra ni ka yɛlɛ an ka live kɔnɔ sisan, a ye microw datugu. Hali ni aw kumana, ne t'a mɛn. Kɔkɛncinin Ayidara, Namara Fama siranna jigilasaya ɲɛ, Namara Fama siranna koɲɔgɔnsaya ɲɛ. A barika in dankɔrɔba in na kanu na Namara Fama ye kɔnɛ, a barika ne ye k'a fɔ bilasirali ko ɲumanw caman na kɔnɛ. N bɛna tariku fitinin f'i ye sisan. Waati minnu na Namara Fama tilara ekɔliw la, an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Baduguba, Badugu Mameri ale fɛ yen. O b'a sɔrɔ Bugunikaw ka Salifu Ture, Andre denkɛ Salifu Jan, ale de ye ne yira dankɔrɔba in na ko Baya den Madu Sangare, ko nin ye kanubaaba dɔ ye Bugunikaw fɛ yan, ko Sangare don. A ko e Ala, ko y'ale yɛrɛ dɔgɔnin ye. Kabako. Lakɔliw bannen kɔrɔ kɔ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Badugukaw fɛ yen kuma caman, Badugu Mameri ka barow la. Don dɔ a ko Ne dɔgɔnin, i bɛ se ka kɛ donsokɔni animateur ye. Namara faama ka donsokɔni animateurya daminɛ ko de filɛ ka fɔ aw ɲɛna tan. Badugukaw fɛ yen, mangoro sun kɔrɔ, Madu Sangare de y'a hakilina ta ni k'a fɔ ne ɲɛna ko walahi, ko n'i y'a daminɛ, ko n b'i dɛmɛ. Aa, kabako! Kabini Namara faama ye animateurya o fana daminɛ, k'a daminɛ sa san fo ka n'a bila bi la, Madu Sangare mana janco janco kɛ, ni n sen bɛ se ni ka n yɛrɛ s'a kɛnɛ kan, n bɛ s'a kɛnɛ kan. Don dɔw la, dugutilamaw fɛ, an bɛ don a kan tellement k'a sigilen bɛ nisɔndiya. A bɛ natɔ to, a b'a fɔ ko ha, warabankalo sunkalo makɔnɔ. Fatumata Sidibe ka bɔ Faransikaw fɛ yen, bayaden Madu Sangare, n'a y'o janco ninnu kɛ, janco jara, janco magoya, Namara faama ka essence sɔngɔ bɛ d'a ma, bonyaw bɛ kɛ Namara faama ye, ko n ka taa so. A barika y'a kɔnɔ dalilu caman fana la. A barika Madu Sangare y'a bolo nafolow caman na kɔnɛ. A ko k'ale tɛ Namara faama labila mɔgɔ ye. Hali ni animateurw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan, ni animateur ye 100 bɔ, Madu Sangare mana tila, a bɛ ɲininkali daminɛ ko Namara bɛ min? Ala n'aw magoɲamaabaw minɛ ka bɔ Namara faama bolo. Ala n'aw jigilamɔgɔba in minɛ ni ka bɔ Namara faama bolo. Nka ko tɛ Ala kɛɲɛ, se tɛ ne ye, dabali tɛ ne ye dɛ. Ne bɛ n ta kɛ duwawu ye dankɔrɔba in ye, Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Ala y'a koli si min na, Ala k'o si d'a denw wolodenw ma. Ala kana du barika taa a fɛ kɔnɛ. Fuseni Sangare, Madu Sangare kɛra maa ye, maa min ye kalali kɛ, ale ma farali kɛ tile kelen. Miseli de tun b'a bolo don o don, lamu tun t'a bolo dɛ. Maa tun don, maa min ka farin donsokɔni na, nka a tun b'a kɛ de ka donsow dusu labɔ ne ka somaw fana dusu labɔ. Ne dɔgɔnin Madu Sangare kasi tɛ ban. Jamana bɛ la, diɲɛ bɛ la dɛ. Jimalabakaw fɛ yen, Namara faama, ne kasi kan kɛra n ko n bɛna Madu Sangare ɲɔgɔn bɔ min? An ɲa da ma sanbalakaw Musafa Jalo ko cɛ man ɲi, Musafa Jalo ko cɛ man ɲi, an ka jigi da ma sanbalaka dɛ. Dankɔrɔba min tun ye maakɔrɔfɔ fara a tɛnɛ kan, o tun b'a jogo la dɛ. Ale de tun ye maakɔrɔfɔ fara a tɛnɛ kan, walahala. Aa, kabako! Wa yiriba kelen bɛ min b'an bolo dunuya, an t'an janto yiriba la, fa ni an man kɛnɛ, n'o dun ye juru fɔ yɔrɔ de sara yɔrɔ, Ala ka juru fɛ yɔrɔ man kɔrɔ bari ale kɛlen yiriba minnu ma ne dunuya, a suma bɛɛ bɛ lasɔrɔ juru fɔ yɔrɔ sara yɔrɔ. Fuseni Sangare, hali n'i tun kɛra donso kolonba ye, hali n'i tun kɛra soma kolonba ye, n'i tun ye Madu Sangare fagako k'a la, ni Namara faama da tun y'a da don a la, dankɔrɔba in tun b'a fɔ ko Namara, ko n y'a to yen e kama, walahala. Ee, kabako, maaw tɛ kelen ye. Bilahi, ni dankɔrɔba in waliju don. Fuseni Sangare, n'i taara i da falen Madu Sangare kaburu la, walahi, Ala subatana b'a nɔgɔya. Bari sabula a ma kan fila fɔ, kan kelen pe. A ma sɔn yɛlɛma yɛlɛma ko ma, ayi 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 ayi. A barika Fuseni Sangare, a barika wevula Namara faama ye sisan kɔni, a diyara n ye kojugu. Madu Sangare min ma ŋɔnifɔla bɔ ŋɔnifɔla la, n'i tun ye Mali donsokɔnifɔw bɛɛ lajɛlen tun faralen ɲɔgɔn kan k'u hakilinaw kɛ kelen pe, Kɔkɛncini Ayidara, ni ka ɲɛmaaya ta k'a di Madu Sangare ma, ni ka Seguba Tarawele k'a ka dankan ye, Kɔkɛncini Ayidara, ee Ala, Jimalakaw ka Madu Sangare t'i ye tugun, nka kumakanw bɛ dugukolo in kɔ kan yan. Barisabula a yɛrɛ de la ni k'o fɔ a ka kumaw la don dɔ, a ko ko dugukolo ni cɛbakɔrɔ na ye kali ɲɔgɔn ye, ko dugukolo ko cɛbakɔrɔ ma k'e b'i ka jamalenyanba in bɛɛ la, k'i b'i ka setigiyaba in bɛɛ la, k'i b'i ka sangatigiyaba in bɛɛ la, ko don dɔ ko ne b'e ta ka bɔ dugukolo in kɔ kan, k'i n'a fɔ ko ko ma kɛ. Cɛbakɔrɔ ko dugukolo ma ko bilayi, k'i bɛ se ka ne bu dun, ko ka ne kolo dun, ko mɛ ko ne kɛwale ye fɛn min ye, k'o b'i to dugukolo in kɔ kan yan, k'o tɛ wuli fo ka diɲɛ wuli. Ee, Kɔkɛncini Ayidara, cɛ dumanw caman tɔgɔw bɛ k'a fɔ nin, u saya ye san ba camanw kɛ, u saya ye san 100 yirikaw. Sikasokaw ka cɛba ninnu tununna, nka u kɛwalew bɛ dugukolo in kɔ kan. Babenba ninnu bɛ Bamalasatigi ninnu bɛ min? Sangare mɔrɔ kɔnɔ ninnu bɛ min? Madu Sangare yɛrɛ fa Jimala ye, a bɛ min? Nka a tɔgɔ bɛ fɔ dugukolo in kɔ kan yan. Maa caman m'a ye, nka kɛwale bɛ fɔ dugukolo in kɔ kan yan fo ka dugukolo in meleke. Madu Sangare yɛrɛ fana tɔgɔ bilalen to tariku in na nin yan. E ma ye, Namara Faama, ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ka baro la, n ko tariku tɛ tiɲɛ ye, nka bunadamaden, n'i ye min kɛ, o bɛ fɔ i kɔ. Madu Sangare ka kɛwalew tigɛ a fɔ a kɔ nin ye. Ee, kabako, saya man di, saya ka kunna. Kɔkɛjini Hayidara, ko bɛ Madu Sangare la bilahala. Ni n ko ko kɔ b'a la, Madu Sangare ye n kɔni denmisɛnw kalan dosokɔni na ka bila dugukolo in kɔ kan yan, ka sɔrɔ ka t'i nɔngɔn makɔnɔ kunsi kɔnɔw kɔni. Kɔkɛjini Hayidara, n'i y'i bolokɔni da o la sisan, o bɛ taa se fo mɔgɔ 5, mɔgɔ 6 ɲɔgɔn ko ma. A ye minnu kalan dosokɔni cɛjuru juru 6 in na, minnu bɛ se ka bunadamadenw na tulonkɛ i n'a fɔ Madu Sangare kɔni, minnu yɛrɛ fana ye kalan woro fana d'a ma ka tila ka kalan minɛ a ma, n'i y'olu fana kɔnte 10, o ka ca 10 ani kɔ ye kɛnɛ in kan yan bi. Bayaden Madu Sangare, da ko t'i la. Kɔkɛjini Hayidara, ni dusukun ɲumanya bɛ arijinɛ di bunadamaden ma, bayaden Madu Sangare ta ye arijinɛ ye. Ni bunadamaden ka fonisereya bɛ arijinɛ di bunadamaden ma, bayaden Madu Sangare ta ye arijinɛ ye walahala. A barika. Maɲuman ko dabɔra, maɲuman ko, ee ya maɲuman ko, maɲuman ko, ya maɲuman ko dabɔra n bolo. Jɔn bɛna Madu Sangare ɲɔgɔn bɔ Namara Faama bolo? A delila k'i kali don dɔ, a ko Namara Faama, a ko dosokɔni fɔ kɛ man di ka kunsi bila. I ka dɔn k'a fɔ fɔli foyi ye diɲɛ kɔnɔ, ko n bɛna kuma dɔ f'i ye bi. E Namara Faama, ni e bilara fɔli o fɔli ko ɲɛ ka na ne Madu Sangare ma, hali ni a y'a sɔrɔ kunsi bɛ ne bolo, ne b'a bila, ne bɛ t'e ta in kɛ walahala. Barisabula n ma tigɛ i la, n dalen don i la. Barisabula hakili dɔ b'i fɛ, hakili min ka bon kojugu. Namara Faama, o de y'i diya ne ye kojugu. Kabini don min na dankɔrɔba in ye ne minɛ a bolo fila la, n ye kalanden fana sɔrɔ a kɔ. Maa si t'a la ko min ma ne fana minɛ a bolo fila la. A barika mara kabako. Ee ya maɲuman ko, ya maɲuman ko. Fuseni Sangare, hali jigilamɔgɔw ye kasi la, kanubaw bɛ kasi la fan caman fɛ. E m'a ye, fa Sangare yɛrɛ fana kasi kan k'ale bɛna nin dankɔrɔba in ɲɔgɔn bɔ min dɛ. Cɛmɔgɔ la sinɛ ko kan ka to a la ko Madu Sangare kasi don ma se fɔlɔ. Baba tununna Kɔkɛncinin Hayidara. Namara Faama, ne ni Madu Sangare ye janjo dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka tila ka janjo gɛlɛmanw yɛrɛ fana caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a diyara, a bɛ Namara Faama ye fana. N'a goyara, a bɛ Namara Faama yɛrɛ fana ye. N'a tun gɛlɛyara, a tun bɛ ne ɲininka ko n dɔgɔ, nin bɛ kɛ cogo di? Fuseni Sangare, n bɛna o tariku kelen na ba ye sisan. Waati min na kabayakaw ka wiye jan somayɛlɛmana, kabayakaw ka wiye jan tununna, Maro denkɛ ka bɔ kabayakaw fɛ yen, ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn ni kabaya viye ye o don. A fɔra ko Kabaya Vieux ka kolaban bɛna kɛ Kabayakaw fɛ yen, k'a kana a tɛ kun animateur kelen na ka s'a kɛnɛ kan, ko kuma tɛ donso jeli ma. Ibrahim Sidibe, n b'i fo. Chauffeur kɛ nɛgɛtigi, n b'i fo bi tilegan in na. Modibo ni Zumana kanuba ba, n b'i fo. Zumana Fɔnba dɔgɔkɛ ni Modibo Fɔnba dɔgɔkɛ, n b'i fo. O don Baya den Madu Sangare, a sera Bugunikaw fɛ yan, a ko Namara Faama, k'i labɛn k'an ka taa Wasolo. Ne ko ne kɔrɔkɛ Baya den Madu Sangare fana Madu, n ko nin tɛ ne ka voyage kɛta ye, n'o tɛ n ko ne tulo bɛ ŋunuŋunukanw na ko Kabaya Vieux congé tɛna kɛ bunadamaden kɔ. Ee, kabako. A ko Namara Faama, y'i labɛn, ne dɔgɔnin, y'i labɛn, ko t'i la, kara t'i la, nere t'i la, an ka taa Kabayakaw ka wuye jan ka ko laban kɛ ɲɔgɔn fɛ. O don a barika Madu Sangare ye ka essence sɔngɔ di Namara Faama ma, ko bila an ɲɛ, ko n bɛ taa Salifu fɛ yen, ko an ni Salifu ninnu k'an bɛ taa Badugu, ani Badugukaw bi jɛ, an b'aw kunbɛn, ani Laginɛkaw kɔnɔ, an b'aw kunbɛn i ka dɔn k'a fɔ Kabayakaw fɛ yen. An ye tile 4 kɛ Kabaya Vieux sukow la. O Kabaya Vieux sukow senfɛ, ko caman bɔra o kɔnɔ. An bɔla o fana yɔrɔ la ka na dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko, u y'an wele k'an ka taa festival dɔ la Kabayakaw fɛ yen. O festival in fana na, an ye semaine kelen bɔɲɔgɔnko de k'o festival in na Kabayakaw fɛ yen. O don ko caman yɛrɛ fana kɛra o festival in yɛrɛ fana kɔnɔ. Ee, kabako. Ala de nani, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ ye, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ. Waati se don Badugukaw ka saya siraba tigi bɛ kasi la, Sitama miiri kɔni ko Madu Sangare sara ale de ma. Ee, kabako. Sangare tɛ so tuguni. Mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ ye, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ ye, mɔgɔ nɔ tɛ, Ala de nɔ. Sangare tɛ so tuguni. Ne ye Jikɔrɔni Solo ye, fɔ ɲumankɛba kelen kelen. Kɔkɛncinin Ayidara ko jɔn n'a sabaga ko la daro, ko fɔ ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Kɔkɛncinin Ayidara ko jɔn n'a sabaga ko la don, ko fɔ wale ɲuman dɔnna kelen kelen. Yakuba Mariko, Alizerikaw fɛ yen, k'u bɛ bolo jumɛn? An kɔrɔkɛ tununna, a tɛ ye tuguni. Fɔ ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Soma jɔnbɛ saba kɔla don. Borolaye Jakite ne ko. Ka Fanta Amadu Salen kɔla. EMC champion 223, i dansɔgɔ ne ko. Jajona saba kola dalo. Jajona saba kola dalo. Fo ɲuman dɔ b'a kelen. Muriden jɔnbɛ saba kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen Ka kelen. Fanta Amadu Salen kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Jajona saba kola dalo. Jajona saba kola dalo. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Kanubaga jɔnbɛ saba kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Madu Sangare Salen kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Jajona saba kola dalo. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Jajona saba kola dalo. Ee jeni bɛ saba kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Madu Sangare Salen kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Jajona saba kola dalo. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Jajona saba kola dalo. Fo ɲuman dɔ b'a Mamadu Jara i ni Nugu ko. Kulubali saba kɔla don. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Madu Sangare Salen kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Jajona saba. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, i y'a dɔn Madu Sangare ka denbaya maaw ko ten, k'u bɛ foli di Manden ni Wasolon bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛ foli di diɲɛ bɛɛ bɛɛ lajɛlen ma. Faransi Mamadu Jara saba kɔla don. K'olu Fo ɲuman dɔ b'a kelen. fakɛ, o ni u kɔrɔkɛ an'u balimakɛ, a ka donnaban don na, i ka dɔn k'a fɔ Jimalakaw fɛ yen ko diɲɛmɔgɔ bɔra, Saba kɔla k'u don. bɛ donsow fo, ka somaw fo, ka jinɛtigiw fo ni ka wayinbaw fo. Saba kɔla don. Ee Kɔkɛ Ncinin Fo b'a kelen kelen. Diɲɛ man di. B'a kelen kelen. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, diɲɛ ye waati. Kɔni fɔlɔ jɔn bɛ saba kɔla don. Madu Sangare saba kɔla don. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Jɔn bɛ saba kɔla don. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Madu Sangare Salen kɔla don. Wali ɲuman. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Kanubaga jɔn bɛ saba kɔla don. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Mamadu Jara barika. Salen kɔla don. Fo Wali ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Fo ɲuman dɔnbaga kelen kelen. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, ni sabagatɔ kɔla donni ko don, Madu Sangare n'o kɛ. Walahi Ala. Salen kɔla don. Kɔkɛ Ncinin Ayidara ka dɛsɛra minɛ fo ka taa se saya ma. A ma kan fila fɔ, kan kelen pe. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, Mama Tamba saba kɔla don. n b'o misali kelen pe d'i ma. Mata kɔnɛ. Falikɔ Lomakɔnɔ ni Madu Sangare, u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se Falikɔ Lomakɔnɔ ka saya ma. Lomakɔnɔ sakɔrɔ, Falikɔ Lomakɔnɔ ka du, Madu Sangare ma bɛn a la. Wa a sɔnna Dankɔrɔba in ka du la fo ka taa se a yɛrɛ fana ka saya ma. Wa a ma i ka dɔn k'a fɔ Dankɔrɔba in fana ka du bila tile kelen. Numa saba kɔla don. Aa kabako, Madu Sangare tun ye kolabama ye. An b'a ka fans club maa bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ fa Sangare fo. Jinɛtigi jɔn bɛ. Kɔlɔgɔ dugulen den. Madu Sangare ɲɛnama, ale de kɛra a fɛ ka jɛrɛ jɛkulu fara ɲɔgɔn kan, ka bunadamadenw fara ɲɔgɔn kan, ka Madu Sangare ka kanu yira a la. San o san u tun bɛ jɛ ni ka o laadalafɔliba kɛ Kɔkɛ Ncinin Ayidara Jikɔrɔninkaw fɛ yen kɔnɔ. Saba kɔla don. Wa i ka dɔn k'a fɔ a labɛnw yɛrɛ fana na, namara fama fana da tun b'a la Saba kɔla don. camanba. Dɔ b'a kelen kelen. Fa Sangareya kana ko in bila dɛ. Fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Banjugu, y'i ka micro datugu. Ee jeni bɛ saba kɔla don. Banjugu Tarawele, n b'i fo, i dansɔgɔ. Madu Sangare Salen kɔla don. N'an fɔ ɲuman dɔnbaga kelen kelen, i bɛ fɛ ka min fɔ, a sɛbɛn commentaire la. Ni tun ye Jikɔrɔni Solo ka nɔrɔbila ye, ka dɔn k'a fɔ a ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ Madu Sangare taɲalen ye. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, walahi Madu Sangare ka fatuli don, ni tun ye ngɔnifɔla ninnu ye tile 3 ni tile 7 saraka bɔ don, ni tun ye u ye, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, i n'a dɔn ko tiɲɛ tun ye Madu Sangare ni ninnu ka dɛ la. Barisabula nkalon tun t'a ni maa cɛ, tiɲɛ de tun b'a ni bunadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. A ma deli ka ko ɲɔgɔn juguya, a ma deli ka ko ɲɔgɔn fana fadenya. Filadugu Samini denkɛ jigi ye min fɔ fana, an k'aw lamɛn. Donsomuso ye kasi la mankan masumalen o k'i denkɛ Mamadu bɛ minɛ ne Madu tɛ wuli. Mankan in ye kɔrɔmɔ Jele Musa Kuyate, a ka foli bɛ yen yɔrɔ in na. la n ye mun kɛ Ala la. Madu tɛ wuli. Mamadu mankan masumalen dere. Madu sara, Madu tɛ wuli. Ŋɔni fɔla ye kasira Mamadu masumalen ya. Madu sara, Madu tɛ wuli. Kalanden kɔrɔ ka ye mankan ɲɛkɔrɔ masa. Madu sara, Madu tɛ wuli. Ŋɔni fɔ samuna kasira mankan masumalen ya. Aya ɲɛmajɔ mankan masumalen dere. Donso bɛ miiri la Mamadu dundun nasa. Madu sara, Madu tɛ wuli. Kɔnɔdenw ɲɛ miiri la Sangare masumalen ya. Madu sara, Madu tɛ wuli. Wasolo ye kisira Mamadu masumalen dɛ. Madu sara, Madu tɛ wuli. Bɛlɛdugu ka ye miiri la mankan masumalen sumaya. Kɔkɛntini Ayidara. Bɛlɛdugu ka ye kasira. Mali donsongɔnifɔw de farala ɲɔgɔn kan. Yakuba Mariko, a bɛɛ lajɛlen bonya b'a la yan. Wasolo ye miiri la Mamadu masumalen ya. Madu Sangare ka tile 40 saraka bɔ, o bɛ bɛn Kasira Mamadu masumalen dɛ. uti kalo tile 8 ma. Tile 40 saraka bɔ, n'olu kɛra uti kalo tile 8, a bɛ bɛn alamusa don ma. O dugusɛjɛ juma, n'a bɛ bɛn uti kalo tile 9 ma. Mankan masumalen dɛ. Kɔkɛntini Ayidara k'u bɛɛ lajɛlen, u ye wele bila ngɔnifɔ bɛɛ ma. I bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔ kan, i bɛ diɲɛ fan o fan fɛ, ko ni sen bɛ se ka faso Maliba sɔrɔ, a kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jikɔrɔni balontan terrain ba sɔrɔ, ko bɛɛ lajɛlen ka na, k'an ka jɛ ko ka Madu Sangare ka kolaban kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madu Sangare ka laɲini tɛ dɛ, olu yɛrɛ de y'a laɲini. U y'a ɲini donsongɔni kanubaw fɛ, k'a ɲini donsow fɛ, ni k'a ɲini somaw fɛ, k'a ɲini jinɛtigiw fɛ, k'a ɲini Madu Sangare yɛrɛ fana kanubaw fɛ, k'a ɲini olu yɛrɛ ngɔnifɔla minnu yɛrɛ fana bɛ taa nin fɔli in kɛ, olu yɛrɛ fana kanubaw fɛ, k'u bɛɛ lajɛlen k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni balontan terrain ba kɔnɔ yen le 9 su fɛ, Masumalen dɛ. ko ka taa nin fɔli belebeleba in kɛ, k'a kɛ tasibila ye k'a di Madu Sangare ma, tasibila laban min, tasibila tɛna kɛ tasibila min kɔ Madu Sangare ye kɔni. Mari Ture ye miiri Eh Ala, kabako. Mankan masumalen da. O kɔnare Sedu ye kasila mankan N bɛ Meri Ture fo, Aigle vert ni Meri Ture kɔni, n b'a fo bi tile in na. Yoli la Mamadu masumalen da. Baba Lasiri ye kasila mankan masumalen dɛ. Dɔnmɔgɔla ye miiri jugu la Mamadu masumalen da. Ni n ye Meri Ture fo bi tile in na, Jikɔrɔni sɔrɔ ye n b'a dɔgɔkɛ Mamadu Ture, n b'o fo fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Abidjan dugukolo kan kɔnɛ. Ŋɔni A y'a barika ne kɔrɔkɛ ɲɛnama ye kɔnɛ. Mankan A y'a masumalen. barika su fana ye kɔnɛ. Karamɔgɔ saya mɔni saya gɛlɛn man da. N bɛ Salifu Ture fo, ka paysan Musa fo, Ŋɔni fɔji ye miiri la ka Saka den fo. masumalen dɛ. Kɔkɛntini Ayidara. Fa bɛ kasi kɛ mankan. An bɛ duguninakaw ka cɛkɔrɔba Fuseni Jara, an b'a fo. Ko wolofa se ma ɲuman kɛ Mamadu dundun. Madu Sangare suko don Jimalakaw fɛ yen. Nin ye dankɔrɔba in ye. A ma ɲuman kɛ. Nin sanmɔgɔba in na, a bɛ maɲumako la ni moto ye. Fure nɔfɛ kɔni, a bɛ yɔli yɔli. Meri Ture koli mankan Ni masumalen. ɲɛ kɔrɔtara ka mɔgɔninfinw lajɛ, a bɛ sankolo lajɛ ka dugukolo lajɛ, a t'a dɔn a bɛna Madu Sangare saya da fari la yɔrɔ o yɔrɔ. Cɛkɔrɔba Jara kɔni, Fuseni Jara. Mankan masumalen. Kɔkɛntini Ayidara ja, ale ye kolabanmɔgɔ dɔ fana ye. Ka sɔrɔ a ma deli ka Madu Sangare wele fɔli la. Makɛ ɲɔgɔn kuma ni cɛ ni cɛ mankan dere. Madu Sangare y'a fasa da de siɲɛ 2 a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɔni. O hinɛ de ye dankɔrɔba in lase yen. A barika. Hɛnɛ dɔrɔn ye dun ka nɔ dɔrɔn jugu ti bɔ diɲɛ dɔgɔya la. Nana nana ko masumala. M4 champion bɛ fo. Ya kɔnɔ bɛ min, Madu Sangare bɛ min. Fuseni Sangare terikɛ, n bɛ fo. Nɔbɔ i bolola juru nin na kana sɔrɔ nin jɛ yan dere. Saya ma ɲuman kɛ ne la dɛ. Dumasi sɔgɔmada madiya ye Ala kabako den ye. Mamadu Sangare birila dugu rɔ yo ko ma kɛ kelen kelen sa tɛ bulon na ji wolo kɛ bariya kɔ dɔ bɛ sa la jaga dɔ bɛ bolo la. Isaka Mayiga Mayiga ni wula ni su siranna. Kɔkɛntini Ayidara, mɔgɔ in man kan. Mɔgɔ in man kan dɛ. Ŋɔni fa sabila si bɔnɔ i kana lamɛn dɔɔni la. Ee ya dunu kan ni Mamadu Sangare bɛ min, Ala le fama ye, Ala tɛ nɔgɔ la ko la dɛ. Ka sɔrɔ ma dankɔrɔba in kɛ, a tun limaliyalen bɛ saya ma o. K'a bɛ san caman bɔ bi. A y'a kɛ dɔnkilisenw ye. Kɔkɛntini Ayidara, ka tila ka kɛ barosenw ye fana. Mamadu tununna, jinɛtigi kun fɔ ɲɔgɔn Mamadu tununna, wema kun fɔ ɲɔgɔn Mamadu tununna ne la gemala fa gemala kɔnɔ lalen dɛ. Ka se ka ne ŋɔni fɔ jigin ni n ko ŋɔni fɔ saya tigi ala ala ma kɔba bɛ min tuma ni ko ne kɔnɔ biri ma suma k'i malaya sumalen ne bolo la dɛ toba sɛbɛn ni tɔgɔ lamuru la dɛ ne bolo fujɛ la dɛ ne lasaga ya nsan ko ne bɛ min saya man kɛlɛ mɔgɔ lu fo jɔn bɛ n kɔ jikɔrɔnin ka ya ma don sangare mamadu bɛ min ala cɛ ne mana ni ŋɔni fɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ angilisi baro da caman b'a la larabi la kalanbulon na ne ni Madu Sangare ka ɲɔgɔn ye lonu min fana rɔ ne ka ni ŋɔni fɔ larabi ɲɛna saya man ɲi an ye siran diɲɛ ɲɛna ŋɔni fɔla ya président no miirila ye Madu Sangare yala ka se kɛ ne kɔnɔ n'u ye k'an kɛ ala ye diɲɛ ni kɛ ma jɛ Mamadu Sangare saya ti kɛ ɲɛjugu ɲɛ ɲuman dɛ nka fura ti saya la lon sebere ya fɔ dɛ Mamadu Late Sangare kɔnɔ Mamadu Late Mamadu Late soma in nani baga Mamadu Late K'i sumaya Mamadu Late donso baro ɲɔgɔn Mamadu Late Sumaya. Mamadu Late dugu jigi mɔgɔ Mamadu Lale iye ne siran ni saya ɲɛ bɛ mankan na Saya man ɲi. Kabako. Nin fɔra ne ka mɔgɔ ye jɔnni jɔn ɲɛna filadugu ni biriko min bɛ su la min bɛ ɲɛnama la den ne kɛ ma an ka mɔgɔ sɛ wele ka miiri ture mɔ wele Kabako. Miiri ko Laban masa. K'i dɔgɔkɛ Mari Ture barika da Mari ko barika cɛ dɔ b'i k'i kɛnɛma fɛ dɔ b'i k'i kɛnɛma fɛ o tigi banabagatɔ fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman Mari Ture ko barika Jikɔrɔni lekɔrɔba ko barika Baɲini Darabɔ ko barika dɛ Kabako. Ture den ya miiri barika bonya la Mamadu Sangare ye Dansɔgɔ. Ka daminɛ bana lon fana la i ye ko kana se saya lon fana ma miiri Ture barika ne na bila don senkɔni nɔ yanni diɲɛ ka ban dɛ Dansɔgɔ. N dɔgɔma Mamadu Sangare lale dɔgɔtɔrɔso min na dɛ tile o tile mana se dɔgɔtɔrɔso ni bɛ sara 6000. Siga t'o la. Ma Meri Ture n'a dɔgɔnin Mari Ture de k'i lɔ la ka se saya ma ko barika O kɛra. ŋɔni fɔ Seguba i tɔrɔma ŋɔni kan ni so Mabakaw ka kisi kɔnɔ nin don ale de kɛra dunan filanan ye jimalakaw fɛ yen kɔni Madu Sangare suko la kɔni kabako. Ne la kɔnɔ lale Madu Sangare lale donso barabaga lale somalu barabaga lale muriden nun kun fɔ ɲɔgɔn lale A ye yɔli yɔliw daminɛ n'a taara i jɔ yiri fɛ Sangare ye min kɛ ne a b'o bila a bɛ t'i sigi siège kan a bɛ wuli a bɛ t'i jɔ a kelen na fɛ ala k'i sara kɛ yɛrɛ a bɛ t'i jɔ mobili kɛrɛfɛ Sangare a b'a fɔ ko e ko a fɔ nin ye ne teri taalen ye barabila fɔli bara Seguba Tarawele kɔni a b'a fɔ ko e ko a fɔ nin ye Fanta Madu taalen ye fɔlɔlen n'a barabila fɔli nin na ɲɛji bɛ kɛ koleji ye ka bɔ la ka na se Sankunɛ la ka bɔ la ka na se Mamadu Sangare la Sangare den ya ko b'i barika bonya la ko i ma nɔ mɔnɛ kabako. Moribo ni Zumana kun fɔ ɲɔgɔn kɔnɔ Elhaji Soliba Fɔnba denw kɔnɔ Salifu Ture ɲuman sɔrɔ kɔngɔlaba mansaw kɔnɔ Donso sɛ mande nɔ tɛ Ala de nɔ iye nin kɛlɛ bile nin kɛlɛ bile Ala de nɔ de mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ a y'a sira karamɔgɔ sɛ ale ɲɛ an ka ka sira jigi la sɛ ɲɛ Mamadu ni tɔgɔ lamuru lalɛ mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ de mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ ne bɛna lɔ karamɔgɔ sɛ ale kɛ ne mana lɔ karamɔgɔ sɛ ale kɛ ne taara kɛ dunubilenba dɔ ye mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ de mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ Gimara ŋɔni fɔ Madu bɛ min mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ de mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ donso yala lebaga banna mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ de mɔgɔ nɔ tɛ Ala de nɔ soma de nun kun fɔ ɲɔgɔn lalɛ mori de nun baro kɛ baga lalɛ Kɔkɛ Jina Hayidara a ye sira karamɔgɔ sɛ ale ɲɛ n ka ka sira jigi la sɛ ɲɛ diɲɛ sigilen bɛ in de kan tan b'i kɔ kɔnɛ i bolola donso ŋɔni nin na i bolola ya donso ŋɔni nin na duba kɔnɔ lalɛ kuma bannen Mamadu ni tɔgɔ lamuru lale. Mɔgɔ mɔgɔ ye duba da la saya la mɔgɔ a juru y'an bɛɛ la dondoro. A juru y'an bɛɛ la. Saya ŋunu ŋunu ŋa ye duba da la. Bajona ŋunu ŋunu ŋa ye duba da la saya la mɔgɔle a juru y'an bɛɛ la dondoro. Wancina ye dara an bɛ nin kɛ ka baro kuncɛ bi. Saya la mɔgɔle a Ka juru kunnafoni da maaw tulo kan. Ni Ala sɔnna ma, uti kalo tile 8, kalo kura tɔw, kalo kura bɔtaw tile 8, o bɛ bɛn Madu Sangare ka tile 40 ma. A bɛ bɛn alamisa don ma. Masajɛ tɛ danfɛntɔ. Buge da bile fangoni kɔnɔ la do. O 9 sufɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Ka dɔn ni dɔgɔnin ma. Madu Sangare a yɛrɛ ka denbaya kɛrɛfɛ, balontan terrain min bɛ yen, mɔnifɔlaw y'a laɲini Ŋunu ŋunu ŋa ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka jɛ k'u ka taa su kelen tasibila kɛ ka ɲɛsin Madu Sangare ma. Kɔni dankɔrɔba in, Ala k'a da yɔrɔ suma, a y'an kɔ kiti min na, Ala k'a nɔgɔya, Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ yan'an ta don cɛ. Cɛ ka baara tun ye daminɛ Kɔkɛncini Ayidara Aba Jakite musow ka Aba réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la Bamakɔkaw fɛ yen nin waati na. Elhaji Bekayi Kɔnɛ, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon, Amadu Turetigaw tun bɛ nɛgɛw karafe la yen. Yarɔ ni nin jɛmukan in banna sisan, a bɛ taa Tamara production, Amadi Tamara, Ndidira bala kɔrɔ bile sajɛ. ale ka yɛrɛ ka fɔ bɔlɔlɔ siraba in kan, jɛmukan in kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Ni yen. dɔgɔma lɔfɛn bɛɛ bi. Walima a bɛ taa Yakuba Marukan ka page TikTok sanfɛlaw, Kɔlɔkɛman bile diɲɛ tɛ wa. Yaku Mariko kɔni TikTok sanfɛ kɔni, yarɔ Buguni ka den don. Saya mɔgɔ mɔgɔ duba da la saya la A mɔgɔ. bɛ jɛmukan ninnu dafalenw sɔrɔ yen. Kuma la gasi tɛ ban, ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi ye. O k'an to kɔntɔrɔn sani, o k'an to manimuru ye o kancini Ayidara, o tigi yɛrɛ fana k'an to Ala ye. Babu yala lɛ du. Saya in b'an bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen. Madu Sangare y'i la. Yomɔrɔ ni dɔgɔma jimini. E taara ɲan bi kɔ i da. Kurokoro dozo di bile sajula tɛ Ala danfɛntɔ. k'i sara kɛ arijinɛw caman ye. I ma saya mɔgɔ mɔgɔ mɛ duba da la saya la mɔgɔ a juru y'an bɛɛ la dondoro. Ladu nama firima la. Ŋunu ŋunu ŋa duba da la jirima jalo. Dozo tɛ ya ŋunu ŋunu ŋa ye duba da la famuya sigini. Kuroma sumu yale dɛ. Saya la mɔgɔ a juru y'an bɛɛ la dondoro. Jaboni madu jabile tulo ke la kɔlɔkani. Jeli ɲɔmali la dɛ jinɛ di la dɛ baya la. Jeli bɛ yɔrɔ ni dɔgɔma bamala kɔnɔ ye. Adama bajɛ bile saya la danfɛntɔ. Saya mɔgɔ mɔgɔ ka ye duba da la wɔyɔ ni sigi wɔyɔ la dɛ kabako. Fana ka yakuna ni wuli kuma la dɛ. Mamadu jara la dɛ saya tɛ ni ma to. K'a tɛ mɔgɔ dɔ la k'i ye dentigi bari cɛ. K'a tɛ mɔgɔ dɔ la k'i ye kulutigi cɛ ala. K'a tɛ mɔgɔ dɔ la nafolo caman y'i bolo dɛ. K'a tɛ jɔn dɔ la cɛ. Saya mɔgɔ mɔgɔ ka ye duba da la. Ko